Assalamu alaikum. Abella Jine Folendo. Abel Magino, thank you to my question. Donc, en bolendo en formation métallique Windows 10 kan o sigisen flanana. Donc, amna kuma minkampi oye menu démarrer. Ame mi wole ko le menu démarrer. Ou bien am se ka fo an bamana an to dunkana ko damnani menu. O damnani menu inte dore o ni bouton ni moufle ne yan amba fo mi mako menu démarrer ou do ba fo ko menu Windows do fana ba wole ko écran d'accueil an woni bi amna wole ko menu démarrer parce que o de kano ou be am se ka fo ko damnani menu. Donc au menu démarrer abi se ka la soro ni yoro ina ni cliquera ni bouton kan ya nyambala sibele mala ko démarrer nan cliquer ka hop amna ye ni menu mina bo mais la soro li choga wore bala aga clavier kan na clavier virtuel di bo ka yira ola. Donc au clavier visuel là c'est un bouton aga clavier kan c'est ça ibda sur le bouton do b Windows ka drapeau bien o ka iconi be bouton minka bouton mon flene ya yo digi iba ibna ye menu démarrer on va lancer quoi avec menu démarrer lancer quoi. Donc bi amna ni menu démarrer de ye a menu démarrer boutoning be ñuman bolo fan fe dugumana na barre de tâche konna na barre de tâche de do wala e barre fitini mun flene dugumana na ya on amna kla ka do wala détail quoi en vidéo wala la mais bi amna mi o ni menu démarrer abise muni ba kono muni be sora kono mo ani bara suga juma ne be se ka kala. Donc na anga menu démarrer in laje amna ye colonne saba de do donc a clalendo claro saba de la claro folo obe nyuma bolo en fan fe weni claro flana o chamanchela weni ibaye weni imbe bala bon claro sabana oye ni vignette façon wa wole ko les tuiles ou bien c'est ka foko vignette ou amna clara do ni be détail comme. Donc pour regarder amna damne colonne follow indema donc au claro follow naya alaye ale mini fitini mais ni cliquera kandron abe bonyona donc ni cliquera ni bar saban nuka abe bonyona fin mun ba kono donc amna oye. Donc follow là ibna ni image de ani toro do bon neta e admin parce que neka système na ne nga utilisateur toro ke admin donc ni utilisateur ka compte c'est le compte utilisateur donc il sait ka au compte il sait ka à paramètres modifier il sait ka à compte verrouiller c'est ka date ou bien il sait qui déconnecté ka bo ni continue na so ni compte wara bibolo. Donc on a déjà modifié les paramètres ni donne à modifier les paramètres qu'on a adna soro au compte paramètres de qu'on a il sait ka avatar créé pour que ni image ka se ka changer donc ko chama bala quoi bon antna do au détail qu'on a bité bi sigsin technique. Donc on a continué toujours donc il y a un compte utilisateur il sait qu'à modifier ou il sait qu'à la sur donc ensuite number 1 amna ye ikondo be asebele malako document ni raccourci d'ailleurs un raccourci oui en vidéo terminée donc raccourci de do kata dossier document kono donc il y a document be dossier min kono donc on est à raccourci de do il y a cliquer les do donc ni nga dossier document donc ni raccourci beta ka kata document dossier comme na bon ni flana ni mba dugumana na o fana raccourci kata dossier image comme na na cliquer pam amna en yara solo dossier image comme na d'accord. Donc oyoye donc namboro là amena paramétrie donc paramétrie nan cliquer ka amena page des paramètres qu'on a donc il y a les paramètres du système des applications du compte on cliquera en compte donc paramètres chamambe
donc on va masser au luma follow mais les boutons maintenant en blagata paramétrie de là. Ensuite bouton RB ou bien bouton mioleko bouton marche arrêt donc ka mene ka faga bouton be système mene walma ka faga donc ni o ta sisan donc solution caman be soit i bɛ se ka a redémarrer ka ordinateur redémarrer c'est-à-dire ka faga a ka se ka a tila ka mɛnɛ yɛrɛ ma ou bien i bɛ se ka faga i bɛ se ka arrêter ta ou bien mettre en veille tɛ dɔwɛrɛ o ye i b'a écran datugu yanni waati cɛ yanni i ka na quoi donc o de ye mise en veille ni ye mise en veille kɛ sisan donc a bɛ écran datugu quoi donc o de ye nin colonne fɛn minnu bɛ nin colonne ka menu démarrer kɔnɔna na donc ensuite i bɛna colonne filanan na i bɛna sɔrɔ application fɛn fɛn installé bɛ système in kɔnɔna na machine ordinateur in kɔnɔna na i bɛna u bɛɛ sɔrɔ yan i bɛna u bɛɛ de sɔrɔ yan c'est-à-dire application fɛn fɛn installé don ne ka machine kɔnɔna na sisan a bɛɛ bɛna a yɛrɛ sɔrɔ yan donc an kun ye Audacity ye a filɛ ne yan donc ni Windows Access donc a camanba de bɛ capture d'écran logiciel bɛ Cortana bɛ an min'o ye o fana ye fɛn min ye éditeur de vidéo enregistreur vocal Excel filɛ nin ye Word b'a la a bɛɛ de bɛ yan donc Skype bɛ donc application fɛn fɛn installé bɛ ordinateur in kɔnɔna na donc i bɛ se k'a bɛɛ lasɔrɔ yan ensuite nin yɔrɔnin in bɛ na nin yɔrɔnin u b'a wele ko nin carré ninnu u b'a wele ko des tuiles ou bien a bɛ wele ko des vignettes o tuiles n'o vignettes ninnu sisan i bɛ se ka en fait olu fana ye raccourci ka taa application dɔw ma ou bien ka taa fɛn wɛrɛw ma bon en même temps kuma dɔ la a bɛ se ka kɛ widget fana b'a la a bɛ se ka kɛ i bɛ météo bɛ ye a la ou bien actualité fɛnw bɛ ye a la mais ne kun ye n ta ninnu bɔ a la donc c'est pour cela olu ti ye a la bon sisan an bɛna nin yɔrɔ in an bɛna an fɛngɛ nin kan dɔɔni an bɛna ye an bɛ se ka modification minnu k'a la bon ni aw y'a jateminɛ yɔrɔ fila de b'a la yan a sɛbɛnlen b'a la ko productivité donc application caman b'a la an ɲɛ b'a la Microsoft Word, Excel, PowerPoint, bref, Office ka fɛnw bɛɛ b'a la Office bɛ yan fɛn wɛrɛw bɛ yan tout ça donc o ye productivité ta a bɛ productivité groupe kɔnɔna na donc groupe filanan bɛ yen o ye explorer an ɲɛ b'a la Disney b'a la Spotify b'a la bon Disney o ye denmisɛnninw ka fɛn ye Spotify ale ye musique ni fɛn bon Instagram ni TikTok application ni fɛn ani jeux dɔ b'a la film et TV tout ça bon an bɛ se k'a fɔ bon ne mago tɛ nin si la quoi ne mago tɛna se Disney ma n mago tɛna se Instagram ni TikTok fɛn ninnu ma Spotify musique ninnu tɛ musique lamɛn donc n mago tɛna se ninnu si ma n bɛ se ka min kɛ hop n bɛ clic droit ta n ka souris kan donc clic droit ye bouton min bɛ i ka souris kan kini bolo yan fan fɛ i b'o ta n'i y'o ta hop an bɛ se k'a kɛ détacher du menu par exemple Spotify ta n bɛna a détacher du menu musique lamɛn man di n ye donc n tɛ fɛ o ka kɛ donc i m'a ye n cliquera fɛn kan n cliquera Disney kan dɔrɔn a ye Disney fɛn dayɛlɛ bon o dun man di ne donc n bɛna kɛ détacher du menu bon nin fɛnɛ pareil n tɛ taa réseaux sociaux ka TikTok n'u ka Instagram n tɛ taa o sanfɛ donc n b'a a détacher du menu bon jeu solitaire bɛ yen bon o man di ne ye donc n b'a ale fɛnɛ détacher du menu donc sisan Microsoft Store bɛ yen toujours bon n bɛna ale déplacer ka bila duguma an bɛ se ka a to ten donc sisan n ye fɛnw bɔ n ye vignette dɔw bɔ n ka colonne laban in na quoi mais a bɛ se ka kɛ n bɛ fɛ ka dɔ wɛrɛw k'a la kɛ n bɛ se ka par exemple n bɛna dɔw ta n bɛna hop n ka Firefox ta hop n bɛna a bila yan n bɛ se ka o kɛ ou bien n bɛ se ka ala bila yan ka kɛ tan n bɛ se ka dɔ wɛrɛ ta normalement n bɛna dɔ wɛrɛ ye Skype n bɛ se ka Skype ta ka bila yan Skype b'o ta n b'o bila i tɛna ko c'est déjà épinglé parce qu'il y a bien déjà c'est pour cela bon on met la TeamViewer ta o ye logiciel a b'i permettre pour prendre la main à distance visionneuse 3D maintenant au bila yan
ni Firefox ta na Audacity mo tambo bla ya donc anya bala ni minta ibina ye hop ton non fene bu o la ben ka ben o ma quoi donc amaye ton non fene bu o la ben ka ben o ma donc o le oye donc ani ni donc ni dauta ku blay ou sinon nous me ka alna soro mun te faire ni a kechuwa do mais mun me ka ake imagine on mena ni voilà mena vision hop Visionneuse 3D donc on mena Microsoft Story fene détaché ka boy mais me fait ka nani me faire un année capture d'écran mais c'est que il faut à détacher tout comme le clic droit ma que épingler au menu démarrer mignon que droit hop abena bon na kadine mais c'est qu'à déplacer yorom kadine bon c'est ça il y a là il y a un tas à groupe ou productivité il y a un tas à explorer mais c'est qu'à groupe ou créer soit mais c'est qu'à groupe ou créer pour que c'est ok mais c'est qu'à un tas ba abla il n'y a pas la carré bleuement de Bekabo, donc ma qui allait comme ça. Donc il y a un groupe croix créé. Donc hop, monsieur Ganin Carono, Ganin Fene Carono, Amba que des nani, Visionneuse 3D Mbo Carono. Donc hop, monsieur Ganin groupe Tamba ou les beaux audio balabo, nous on te connaît ça, mais je m'en maintenant Firefox voilà maintenant Firefox voilà pour que c'est ok faire suguya kelen donc ici et bien y mais c'est quand nous les ou bien non les toi là c'est pas grave va les divers donc on a fait un divers ou quoi donc on fait avec groupe divers quoi donc ni mais c'est quand ta à blayan donc avec mais c'est quand organiser tu vois me cadiner quoi bon nina donc raccourci de dos kata ma application par exemple si ça ne me fait qu'à Audacity de lasser hop ma cliquer yandro Audacity be lasser ama fama donc voilà Audacity là sera donc coco mise à jour lobé bon numéro de mise à jour la 600 en b ko c'est la monde là hop donc voilà ma Audacity là c'est le dos bon mais c'est à barakene donc oye donc si ça il y a pas là yoro do là am se kan icône nous fene doya ou bien ku bunya ku ke chuwa mukadai par exemple ici redimensionner be na redimensionner ta asiblement ko moyenne vignette ani petite vignette donc vignette moyenne ani petite vignette bon en time de vignette moyenne de la ça donc on a sur on a faire à petite vignette mais c'est à attendre à petite vignette ta anini monsieur gani fenêtre parce que c'est pas le moment monsieur gani fenêtre ka redimensionner ka petite vignette il va y nous fla avec petite vignette na inja monsieur ga par exemple ni amono ta 600 ma ka redimensionner il va y aller là akacha petite vignette bala moyenne vignette bala vignette large bala et grande vignette donc ni maintenant à redimensionner ma que vignette large ka la jabe minti ni a que vignette large avec bon carré là avec rectangle jambay mais c'est ça absa que ma que redimensionner ma que grande vignette ni a que grande vignette abi buya ka teme ali follow ta bon ni chemay ne ma kosobe donc on ma que vignette moyenne comme ça avec tout fin sur clair donc nous faisons menu ta que vignette moyenne mais abaye c'est application bête c'est que vignette belebele ba abet sera que vignette jamba et wa abet sera que belebele ba mais abaye c'est que fitini ou bien moyen donc c'est ça un numéro là-bas un colonie vignette ni tuile ou bien colonne mina un colonne chamanche colonie fanaye en application système fait en ordinateur application fait installer les ordinateur in konana o fana bébé soro ya bon en une colonie fana ye o
compte utilisateur in be sɔrɔ a la raccourci bɛ ka taa document ani image la wa raccourci bɛ ka taa paramètre kɔnɔna na wa bouton bɛ mun bɛ se ka ordinateur démarrer ani ka faga ani ka a mise en veille ka a bila mise en veille la. Donc o de ye nin menu démarrer fɛn kelen wɛrɛ bɛ menu démarrer la an bɛ se ka kɛ soit an bɛ na nin yɔrɔ in la u b'a nin yɔrɔ in wele ko centre de notification an bɛ se ka na nin centre de notification la an bɛ tous les paramètres ta. Bon n'an y'o ta sisan a b'an bila ka na paramètre kɔnɔna na d'ailleurs n'an kun y'a lajɛ an kun bɛ se k'an to menu démarrer la ka na paramètre kɔnɔna na k'o jigin donc ka na an yɛrɛ sɔrɔ yan. Donc n'an nana an yɛrɛ sɔrɔ yan an bɛ se ka a bɛ min option d'ergonomie ta option d'ergonomie n'an y'o ta an bɛ n'an yɛrɛ sɔrɔ yan an bɛ nin fɛnɛ ta ko écran. Donc écran an ɲɛ b'a la n'an jiginna bref an bɛ se ka donc fɛn wɛrɛ mun bɛ an bɛ se ka min kɛ o ye n'an bɛ menu démarrer kɔnɔ n'an bɛ fɛ ka application dɔ ɲini par exemple imaginons ne bɛ fɛ ka Word de lancer n bɛ se ka a sɛbɛn directement i b'a sɛbɛn n'i ka clavier i b'a sɛbɛn Word donc a bɛ Word ɲini ka d'i ma bon ou bien ani i ye min sɛbɛn ani min ka surun par exemple ici WordPad bɛ yen donc o ye application wɛrɛ ye min bɛ traitement de texte kɛ mais ale fɛngɛnen don fonctionnalité camanba t'a la donc ani fɛn fɛn bɛ ordinateur kɔnɔna na min bɛ daminɛ ni Word donc a bɛ se k'o fɛnɛ bɔ par exemple a bɛ se ka kɛ n'i bɛ fɛ ka i bɛ se ka fichier dɔ fɛnɛ ɲini i bɛ se ka fichier ɲini problème t'a la n'i ye fichier ɲini donc hop i bɛ fɛn dɔ tɔgɔ sɛbɛn donc n'a sɔrɔ n'a fichier bɛ i b'a ye a fichier fɛnɛ bɛ bɔ donc i bɛ se ka cliquer o kan ka taa o fichier dayɛlɛ. Donc o de kun ye menu démarrer ka a yira aw la a bɛ kɛ cogo min donc ani a bɛ se ka a tilalen don classe saba de la classe saba fɛn fɛn bɛ baara fɛn fɛn kɛ donc o de kun ye ka a ɲɛfɔ aw ye ka aw fo ka wale ɲuman dɔn ka fɔ ko video aw ka partager kosɛbɛ n'ala sɔnna video caman bɛ na donc an bɛna daminɛ dɔɔni dɔɔni Windows la quoi donc aw kan bɛn a ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma salamu alaikum.